N bɛ ɲama d'aw ma nafolo la, a bɛ fɔ yiri de ma ko ɲama. N b'a d'aw ma nafolo la, ɲama dayɛlɛbali, ɲama dayɛlɛbali. Kumana min na ni ɲama wolola, kumana min na yanni ɲama ka dayɛlɛ, yanni fara in ka dayɛlɛ ka bɔ ɲɔgɔn na, i b'a dayɛlɛbali camanba de ɲini. N'i y'a camanba sɔrɔ, mɛ hadadu b'a la kuwa, i b'a ɲini 308. N'i ye ɲama furaburu dayɛlɛbali ɲini 308, turabu so tanna masa solomana, i bɛ masa solomana ci a kelen kelen bɛɛ kan k'a don kolon kɔnɔ, k'a susu, k'a foroki, ka barakaden k'a la. Kumana min na ni nin bɛɛ tigɛla dɔɔni na, ni nin bɛɛ tigɛla yiri la, ko yiri tɛ se ka nafolo di adamaden ma, e ka nin dɔɔni ta k'i tɛgɛ fila wusu a la k'a lansɔn. N terikɛ, n'i bɔla o don, i ma deli ka nafolo min sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔ, Ala b'o de don i garisɛgɛ la, i n'o bɛ don i ka so kɔnɔ. Ɲama furaburu dayɛlɛbali de b'a kɛ. A bɛ fɔ yiri de ma ko ɲama. Alasan dɔ la, bi bɛna kuma ɲama de kan. N bɛna kuma ɲama yɔrɔ jumɛn kan? Bana sugudɔnbali bɛ mɔgɔ min na, n terikɛ, k'a daminɛ i nɛn na fo ka taa bila i sugunɛkɛyɔrɔ la. N balimamuso, bana sugudɔnbali bɛ mɔgɔ min na, n'i bɛ fɛ bana sugudɔnbali k'i bila pewu, a bɛ fɔ nin yiri de ma ko ɲama. I bɛ ɲama dili de bɔ, a tɛ tobi dɛ. I bɛ ɲama dili camanba bɔ, k'a bɔgɔ fara siyɛn ka bɔ a la, k'a ko ka jɛ, k'a tigɛ tigɛ, k'a don bidɔn kɔnɔ, k'a ji k'a kan. N'a ye tile 7 dafa, i bɛ ji in de ta k'a kɛ tewuli baradaga kɔnɔ k'a kalaya. N'i y'a kalaya, n'a sumana, i b'a min. Don o don, i ka wɛri ɲɛ saba min a la, don o don, i ka wɛri ɲɛ saba min a la. Hali ni bana wolola de kɔnɔ, kɔnɔna bana, hali ni n'a bangena, ɲama dili b'a bɔ i la pewu.